songwadena amena boroke angala dala boro no anga jamana kono ko ye ewa ika assistant sambaba amba refoga denkuran na bafo soni arebe se kuma sokono ya sambaba ewa nu togo songwadena amena boroke borosin damadoni ka kerengenya na angala dala lakana balia mi nyonyone mafe mi gara dugo ko na nu togo afli bu munu na saraka munu soro abena adado ola ko nyefa ina no bora ka bu isanya ka fo sidi o ka chidon ko ni ulu bora ya ewa ni parti politiku ye nyonye kawa min boro ko na nu togo bina akilna doka ewa no temena ka boisa ameta ka efana parti politique do fana chambe munu be ka murute ka fokute do sigi asisi mi benake ko sentala ko wa organe iniki ko da fana parena da fana ta da kinga kulu sento olla awa nu to go okwana amena ibine akilna de ni portion nu ka bison wa daina na la ka jaya mutani la kana fan felaye. Merci beaucoup Bankas Marala ko mai Bankas Marala Allah ko marala ko mai kunu uma sunugo parce que au début ni namba fa ko Jean to le fuje ni wati konnana ale ka jina jabe kela sirakan bara jugum bi kela sama ga se aussi ambe lameni la se amba nyini awe aka adama ka résumé dans moi centre ko Bon, terrorisme tilala kana wodu indi taka ke uka bazi uka mina chama takana to ba ko me go bazi logistique uka mine bazi essence ni se chama kana uke udara donc uba fe ko udara ele ka yoro pas de soro ka soro ka des zones bela yele contrôler donc ubi boy ni kata chin ke yoro wala ka tla ka polikase kana do ayoro kelena o klale o ka sigila ka ba dana masaku ka combattant o ko jetimine o ala ke kulu ko ni lugu la kata o kam kata bazi kam kele ko kera kele jugara kele kala ala ko sebe ga ala e sidi do so mo sera ga bazi ki ka boy o bazi jile ka boy an reka nyini kono anya me ka foko ko terroriste chama fagala wi be dozo yimbe chama fara bilola nga ko fe terroriste u dusumata wi rapport wara wele kana faro yere ka minu masika minu bolla o sera ka mo wara wele ka faro yere ka donc pour que ka se ka ta dozo ka base ki ka miner libri o base o be dugumina fo tumpu ni piro amaja ngona o kele de kera kunu fitrida fe fo ka tabla so fana to du watila ye fana terroriste masika se so dozo la donc dozo sera ka vraiment jija ku dépend ka faso défendre yoro ina donc on ko barkata e ni wati na ko ni mu kan jole dozo yere o ye minu soro o ye mine minu soro o bora ka filmer ka ira na ka anya video ye donc ni ko ni kera pure ani trompu kunu kana bla bila donc ni kera sample konnana wati kile konnana ya jamani fanfɛ aussi tiɲɛniw kɛra dugu ma dɔn ko kɛra k'o datugu da la mati don mati bɔ jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi tile fila in na n'i ye jateminɛ kɛ an ye min jateminɛ Douanzani ka o région na le 27 kana le 23 jusqu'au 27 mission dɔw kɛra an ka bakan n'an ka faama nɔfɛ olu ye baaraw bolobolo da nin yɔrɔ in bɛɛ la nin région bɛɛ la a bɛ fɔ min ma ko forêt sorori n'a bɛ an sɔngo commune kɔnɔ ka donc ani fafa ani Bentia donc nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na baara bolo dara terroriste caman minɛna u ka minɛnw minɛna ani caman fagala donc o kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ ninnu de sira kan olu de bɛ ka siraw tigɛla maaw la olu de bɛ minɛ jugu bilala a kɔnɔna na donc n'a b'a fɔ ma explosif donc o baaraw de daminɛlen ka fɛ n'olu ye baara kɛ semaine kɔnɔ ka fɛ donc a kɛra sababa caman ye a kɔnɔ jateminɛ kɛra k'a fɔ insécurité ko in na tuguni an ye jateminɛ min kɛ Bamako tile fila na a ma diya mɔgɔw ye polisiw bɔra donc n'an b'a fɔ ex commandant Forsat
jateminɛ min kɛra mankan min wulila n'an y'a jateminɛ k'a fɔ jumadon an tilalen an ka émission na 14 heures an y'a ye k'a fɔ polisiw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ olu ka ɲɛma n'o ye commandant ye n'o ye forçati commandant ye parce que forçati commandant forçati min ye jumɛn ye il faut k'an ka hakilina f'u ye ka forçati ye tubabuw ka nasaraw ni an partenaires de farala ɲɔgɔn kan ka corps an b'a fɔ min ma ko corps spécial corps d'élite ka donc ni o ɲɔgɔn de bɛ Laginɛ o corps d'élite ninnu ka donc en général fɔlɔ Mali la corps d'élite min tun bɛ yen a dɔw tun ye Bele Rouge ye Bele Rouge ye gɛlɛya caman sɔrɔ sisan o nana ka corps kura dilan donc corps in kɔnɔna na finitigila 3 de b'a kɔnɔ policiers ka dɔn mɔgɔ 50 gendarme o mɔgɔ 50 garde nationale o mɔgɔ 50 o mɔgɔ 50 na bɛɛ n'i ka commandant don. Donc effectif dan bɛ o de ye. Effectif o de ye. 150%. Ah bon. Donc n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na polisi n'a ka commandant gendarme n'a ka commandant ani garde n'a ka commandant. Nin kɔnɔna na fagali min kɛra le 10 le 11 le 12 min kɛra Badalabugu maaw ni karabalen bɔlen ka taa ka mugu ci mɔgɔw la ɲininkali kɛra k'a fɔ ko jɔn de ye ordre di fagali ka kɛ a fɔra ko forçati min bilalen don ka donc baara kɔnɔna na forçati bilalen don ka donc a bɛ fɔ min ma ko a rattaché bɛ min na o ye ministre de la sécurité o don o tun ye Salifiri donc o y'a sɔrɔ gouvernement kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ gouvernement tun tɛ yen gouvernement min tun bɛ yen ka donc ça veut dire premier ministre dɔrɔn de tun bɛ yen n'o ye Boubou Cissé. Bon, Boubou Cissé, quel est le fonctionnaire? Maintenant, on va donc aussi. Mais à l'époque, le gouvernement était, mais est-ce que le secrétaire ou pas? Donc, à l'époque, il y a une situation qu'on a, mais Boubou Té, le ministre Touté, même c'est un conseiller, ou c'est un secrétaire général. Secrétaire général, donc, on a même le secrétaire général greffé. Ou tu es chef de cabinet. Chef de cabinet greffé, même tout bé. Ou tu es conseiller technique. Bien, il y a des cas au conseil technique, est-ce que tu es cours constitutionnel là bas Amano nous tu cours constitutionnel là bas secrétaire général de moi, yo do amano le cours constitutionnel là. Marqué au cara police ou directeur général adjoint. Marqué au cara gouverneur. Mi secrétaire général là au cara gouverneur Tombouctou. Mi magistrat au secrétaire général je vois au cara conseiller donc cour constitutionnel là comment ça s'appelle le conseil technique donc au kera responsable donc policier déjà au d'interaction donc à Niama ça va des mois quel est le cour constitutionnel Niamaye quel est directeur adjoint policier là quel est le gouverneur Amas va des promotions Amas va des carrières avec promotion avec promotion ni fait quoi est-ce que les femmes les boules de tout droit maintenant or dans le cas sur le mot est tout nous on le tout bé o ale bugu on le se gagner fort tout de ordre du cas au qu'on a la donc maintenant justice ya ka para d'amener o ye commandant mais la même fois o ye policier va commander donc policier va commander l'amener au tla la donc juger mandat d'année avec au fora policier capable policier au Kenya da kawula ko so karama o ye marfa o ta ko jioro ka dugu minɛ olu de bilalen don pour que ka ni maa ka taa minɛ ka taa di sariya la olu de ka taa minɛ olu de bilalen don sariya ko la ka Mali sécurité ko ɲɛnabɔ Mali la n'a fɔra ko sariya kan ka bonya olu de bilalen don anw ka sira kan n'an ye tiɲɛniw kɛ ka taa ko ni papiye ma dafa olu ka mɔgɔ o ka maa an ɲangi ni a fɔra ko maa min kan ka sariya ɲɛgɛn ko sariya bolila e kan e ko sariya tɛ boli e kan donc maaw kan ka mun ɲɛfɔ polisiw ye a kɛra kunna woro ye a kɛra maloyako ye a kɛra jigitigɛla ko ye Maliko la a kɛra hɔrɔnya na ta ale danbe ka taa dɔn galama na a kɛra sababu ye maaw maloyala k'a fɔ ka ko ce n'est pas croyable min don o kɔnɔna na an ye jateminɛ kɛ o kɛlen o ye marche kɛ ka taa prison centrale la
Bibi ke sababu ye ka ka foli lase prison mais les gardiens de prison là non tu as engagé dans corps ils ont pissé au fou ko bakata ka damé do ka horonya non parce que mi do ma femme to ko fi malbati ami shudo na am sugo konna do ero sugo konna parce que sugo konna mais police ko jatine oui Allah mi ne ka adama de ka sabe ka o ka hakilanta parce que la première nous botte c'est nous mais des salaires mais yo là pour que les parents para jugu akara maloye donc konnana o ka mame minene do do força de yemai o tro la mo prison begena Bamako aga jamana ko kam mali odeur mali diite ya do kala jamana besile no ka o lele we ala mo lo tuni jamana kele ne kono président de ta ko fo palek jamana kele ne kono ne président ka mandat to quelque fois parce que après ka bo je ko fo ma ka akati do wi jamana kele ne na ta président me ne ka ba de ko fo ka a nyeda atola melke ko jamana kele ne na ta do ni ambeta ala de fo kata ma we prison ko na ko la prison ko kati jamana kele aussi que dina ko aussi taranga ka ko ka woti la mai jamana kele mi ko na aussi tu ko mi na do na faranga ko a makaka jité hande ti ko ya fa ka di donc aya on be pas aya ka hoya pa aya ka alma di ko kalma parce que on ta to ni ka do de an diglam se ko na an diglam se ne an ka police la be foro nous les niveaux on essaie que la prison de surveillance la avec la non la ko inchallah o ñomo de ne en même temps mais synergie ko nana o fere ñomo ba do ni alors les pas est-ce que commandant et peut-être mo commandant ni me la na mo ba ko anga ka ni ga élection et bon an woni kula fona mo ba mbolo mo be baraka ni ga kula fulde mo ba mbolo wala mun kana de bi aw be mun kalama o wala de ato ko yanga komana bole kubidala ka yali fula dɔrɔn de kɛra la i b'a kalama wa e de ye mɔgɔw labɔ wa n t'a kalama n ma mɔgɔw labɔ ne kɔni hakili la k'a fɔ jaabi ɲuman ye bon an bɛ taa ɲɛfɛ n'i y'a jateminɛ ko in kɛra waati min na minnu ye mɔgɔw wele k'a bila jamana ko bɔ a la ka taa ci minnu ye mɔgɔw wele k'a fɔ ko ka taa yɔrɔw ci minnu ye mɔgɔw wele n'a saya bɔra a la o tuma olu bɛ min mais an ɲɛ b'a la olu de kɛra minisiribaw ye an bɛ baara la yan pour que an tɛ baara kɛla mɔgɔ tɔgɔ la an bɛ baara kɛ faso de tɔgɔ la an ye policier an ye faso politique bon n'an ye ko natɔ ye cogo dɔ la avançant an ye syndicat de an fana bɛ wuli mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ dusumakasi min b'an kan an b'aw yɛrɛ fo presse parce que aw de y'an dɛmɛ kunun donc syndicat kɔnɔna na n'an yɛrɛ kow la ko bɛ ka kɛ kiiri bɛ ka kɛ kiiri fangelema ye a ka kan an fana kan ka nisɔngoya yira cogo dɔw la. Ok, monsieur Damile, an b'a ye k'a fɔ e ye syndicat ka ɲɛmɔgɔ ye bi an bɛ taama la ka bɔ an bɛ ka taa min. Bon, an bɛ tagama la ka bɔ an tɛna an taa yɔrɔ kɔni fɔ mais an kɔni bɛ tagama la ka bɔ parce que un syndicat et puis an fana tenitigiw de an ka plan B b'an bolo wa se fana bɛ à côté kuma dɔw bɛ n'i y'a ye ala aw bɛ hakɛ to an y'aw labɔ a bɛɛ tɛ se k'a fɔ bɛɛ ka bɔ a kalama parce que anw fana an sɛgɛnna polisi sɛgɛnna a bɛɛ kun ye mun ye a bɛɛ kun ye mun ye bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na o tɛ se ka kɛ nkalon kan o tɛ se ka kɛ nkalon kan an ka commissaire sara a ɲɔnɔ o kiiri ma kɛ fɔlɔ aw b'o kalama o ma kɛ wa o tɛ dɔ den ye wa o tɛ dɔ muso ye wa o tɛ dɔ cɛ ye wa o tɛ dɔ balimakɛ ye wa o tuma an b'a yɛrɛ faama fɛ u ka wuli k'u jɔ bon nin kɔni an bɛna bɔ kɛlɛ tɛ wɔrɔ tɛ aw fana ka aw fanga fara an fanga kan a bɛ yan cogo min na o k'a kɛ ten aw ni ce ale ne tun ye polisiw ka hakilina ye o b'a dɔn k'a fɔ o ye futu ils ont fauté parce que min don musalakan ta la jamana tɛ se ka jɔ avec émotion ni min kɛra n'a ma ɲɛ a bɛ fɔ pour que a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ pour que ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ o musalakan fɔ o ye ce qu'ils ont fait c'est très grave a ma ɲɛ a ma ɲɛ a bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ la min tɛ nin ye quoi a ma ɲɛ misila a ma ɲɛ parce que ni don n'a ma condamné l'histoire de tiendra k'a fɔ a été parce que ni nin tora ka kɛ a kɛra tuma min na yɛrɛ a sɔrɔ kɔɔri wɛrɛ fana ka mɔgɔw tun bɛ yen o gendarmerie tun kan ka se ka intervenir mɔgɔ caman tun bɛ se ani ninnu kan ka intervenir donc
min kɛra ka taa nɔgɔ n'i y'a ye ka taa nɔgɔ k'a fɔ ko jamana kɔnɔna na an bɛ position min na nin ko bɛ cogo min ka taa jamana bɛ incertitude min na a fɔra de jɔn de ye ordre di ka fagali kɛ cɛ ka taa ɲininkaw la ni cɛ ɲininkalaw la a ka don kaso de la kaso de la a kɛra cogo cogo désormais parce que armée kɔnɔ a bɛ fɔ si on vous donne des ordres ni ordre min na ni problème ye i ma taa k'o tigɛ parce que personne ne peut les donner l'ordre de tirer sur les Maliens. Ni Ibeka y'o fɔ. Jɔnw labɔ yɛrɛ. Mais ça la question. Donc maintenant o de bɛ ɲini na o ka dɔn. Donc polisiw ka kuma kɔnɔna na ko ko mɔgɔ dɔw ye ordre di olu ma ko sɛbɛnni b'olu bolo ko ma olu minɛ. A fɔra k'an ka t'o de fɔ. Jɔn de ordre dɔn. Ni min ye ordre dɔn parce que vous avez exécuté l'ordre. Mais aussi ka adamaden tɛmɛtɔ la pour viser k'o faga. Personne ne vous a donné l'ordre. Ces forçats étaient capables de faire le travail pour le souffler les grands Banyagarama, pour le souffler les grands Banyagarama, pour le souffler formé Bamako Kama, forçats m'a formé Bamakama, forçats formé pour combattre les terroristes. L'Union européenne a qu'à et les forçats m'ont Olukanda, nord de là, attaquer parce que Tchoubi dans le nord de là, quel est le nord? C'est pas Bamako ici. Donc, on sait que les gens doivent accepter ça. Et donc, c'est à condamner. Et tous ceux qui sont dans ce domaine-là doivent être arrêtés pour montrer l'exemple aux autres que vous n'avez pas le droit de dire les mots. Moi, c'est la fois où est-ce que vous le savez mais puis le problème est autour, la gravité de la situation, quand il fallait le battre, il y a des criminels, il y a des condamnés à mort, fait jamais de prison. Mais ils ont été professionnels dans les gens de la prison. Regarde les plans de la mer à Nifo, je profite de l'occasion pour les dire merci encore. Non, parce que le temps qu'on a fait, donc, dans les prisons, à Moula. Non, il y a pas de les plans d'Aouda Konaté. Ba section atelier de le thème là mais na emballement au faire prendre mais on va synergie qu'on a là on va pour la synergie de angeli la série kala série ke ata événement min kɛra Mali faso ba da la jumado kuma série kɔfɛ donc a kunnafoni yɛrɛ yɛrɛ di maliyɛnw ma o y'anw civilisation ka taabolo ye anw bɛ baara la faso de donc n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ a ka kan an ka fasodenw la b'a kalama o la an tɛ acte foyi posé n'an ma fasodenw la b'a kalama donc o hukumu kɔnɔna la an balima dɔ bɛ yen an yɛrɛ ka finitigilaka dɔ don bon ala y'a kɛ ale interpellé la famaw fɛ a ka interpellation kɔnɔna la il a été placé sous mandat et conduit à la maison centrale d'arrêt. Donc au kɔnɔna a nana maison centrale là naturellement a ka arrêtement n'a ka fɛn bɛɛ kɛra donc quelques heures après famaw ye wele kɛ ko k'a labɔ fasoba kɔnɔ ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ donc o taara n'a ye yɔrɔ wɛrɛ min na o tɛ anw surveillant kɔni ka sira ye parce que anw ka baara dan ye fasoden kɔnɔna ye mais fɛn min y'a kɔfɛ ko ye anw t'a ɲini k'a dɔn ko kɛra cogo min donc o laɲini kɔnɔna quelques heures après an y'a ye an balima finitigilaka wɛrɛw nana ka na fasodenw da envahi ka na marifaci kɛ ka kuma caman caman fɔ mais finitigilaka ka formation psychologique fɔlɔ min bɛ taa c'est garde le sang-froid anw surveillant anw y'o expression kɔrɔ dɔn an y'an ka sang-froid garder nous on n'a pas riposté à tout ce qui se disait on n'a pas riposté aussi au coup de feu qui se retentissait au dehors donc an kɔni continuera an ka baara la naturellement k'an ka disposition ta à l'intérieur an ka min kɛ an y'o kɛ an ka surveillant baara kɔnɔna donc mouvement kɔni continuera ka fɔ o kɔfɛ an nana ye bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko o finitigilaka minnu nana marifaci kɛ ko o de la a tigi labɔra ka d'u ma an b'a fɔ ko o tɛ tiɲɛ ye o ni tiɲɛ cɛ ka jan mɔgɔ bɛ dɔn kaso la ni procédure de ye sariya kɔnɔna la i bɛ bɔ kaso la ni procédure de ye o sariya kelen kɔnɔna la marifaci tɛ mɔgɔ labɔ kaso la an y'a ye marifaci ye kasodenw labɔ yɔrɔ o yɔrɔ surveillant sara ye dɛ o taamara surveillant su de kan ka kasodenw labɔ bon o y'an kalikan ye an kalikan na an bɛ jamana kɔnɔna la ka na ka jamanadenw lakana k'u bɔ fɛnw lakana ni kasobon namu ye donc o mission an y'o serment min prêté an t'o serment esprit violé ni ye mɔgɔ si ye mais a ka d'an ye an ka baara kɛ bonya kɔnɔ an ka baara kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔna la moi je pense que jamana ka hɛrɛ bɔ la finitigila bɛ ba kelen fa kelen hakilina kelen de b'an bɛɛ la an bɛɛ bɛ don drapeau kɔrɔ ni hakilina kelen de donc événement kɔnɔna la kuma caman fɔra ko caman kɛra mais finitigilaka ye min don n'a bilara a ma bila kasobon na kasobon ma bila a bilala yɔrɔ min na certes olu de bɛ se k'a ɲɛfɔ bon maintenant an y'a bila ni hakilina de ye mais maliyɛnw k'a dɔn ɲɛmɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko marifaci ma labɔ kaso la bagabaga ma labɔ kaso la intimidation ma labɔ kaso la
fama mun nana ye olu fama de o décision kɛra contradiction ko an ka bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ bila yen donc peut-être que olu de bɛ se ka explication da la an y'a bila kun min na donc n'o o bɔra yen o éclaircissement di an bɛ ladi Mali finitigɛla bɛɛ lajɛlen ma ko jamana in bɛ yɔrɔ min na bi nin ye maloyala ko de ye Mali ma nin ye maloyala ko de ye finitigɛlakaw ma diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ Mali la force étrangère caman de bɛ Mali la bi ka na Mali force appuyée pour faire face à l'ennemi commun donc n'a fɔra k'anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ marifa min kan ka taa ci dugu la n'o de bɛna ci dugu kɔnɔ an kan ka population min sécuriser n'anw yɛrɛ ka acte de bɛ o population théoriser nous pensons que quelque part ça a failli si ça a failli que ça tient face vraiment des retenus an bɛ k'an bolo da dusu kan finitigila ka baara ye fɛn saba de fara ɲɔgɔn kan hakili dusu ani fanga mais hakili de bɛ nin bɛɛ commandé mais ni nin tɔ fila ye hakili commandé dɔrɔn min bɛ k'a kɔnɔ sɛbɛn ɲuman ye donc tribunal prison ye hakili de kɛ k'a tɔ fila commandé o de y'an kisi juma dɔ ma sinon Mali tarata wele de cayara mais juma wele kun fana kun bɛ caya mais nous on ne s'est pas inscrit dans cette logique donc pour dire que an bɛ wele bila Mali autorité de transition bɛɛ ma k'a ta président de la transition ma du premier ministre jusqu'à toutes les autorités impliquées dans la gestion de cette crise de prendre les responsabilités donc kuma caman an b'a ye manifestation bɛna kɛ kaso bon da la an ka mɔgɔw bila mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ tribunal de prison tɛ mɔgɔ minɛ a tɛ mɔgɔ bila a tɛ mɔgɔ ka PV kɛ a tɛ mɔgɔ ka audience tenue a t'i ka ordre de mise en liberté signé i bɛna d'anw ma sariya de kɔnɔ an b'i lamara sariya de kɔnɔ an b'i labila sariya de kɔnɔ donc ko maliyɛnw bɛɛ k'o dɔn donc an fana tɛna permettre bilen à chaque fois ni min wulila u bɛna kaso bon da k'a sago ye n ka mɔgɔ ka bila an tun tɛ mɔgɔ minɛ donc n'a fɔra bɛɛ ka mankan ci bɛɛ ka mɔgɔ bila minnu ka bila mɔgɔ 3000 ni ko de bɛ yan mais ko somɔgɔw b'a bɛɛ la n'o bɛɛ ye mankan ci k'a bila finalement sariya jɔyɔrɔ ye ka min donc an yɛrɛ comportement ka sariya sinsin an comportement ka fanga don sariya la moi je pense que nous sommes dans un état de droit et force doit rester à la loi donc an bɛ Mali finitigilaka bɛɛ wele o la an bɛ Mali fanga bɛɛ lawele o la an bɛ dugawu kɛ jamana Ala k'a lafiya maliyɛn hakili ni cari an ka hakili fara ɲɔgɔn kan finitigilaka bɛɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ɲɛsin ennemi commun na donc o message de tun bɛ tribunal de prison bolo k'a lase maliyɛnw ma k'a lase ɲɛmɔgɔw ma u k'a faamuyali k'a la min tɛmɛna ka don ba da la juma dɔn kɔnɔna la hakɛto bɛ kuma la hakili sigi kuma hɔrɔnya kuma gabeya kuma jigi sigi kuma parce que si on est bien formé ni formé la ka ɲɛ ko dɔ bɛ yen i tɛ sɔn olu sugu de ka ca mais ko o y'o yɛrɛ lagosi a bolo comme kiiri tigɛbagaw fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kiiri tigɛbaga y'u jɔ jɔyɔrɔ la syndicat ye n ka taa donc communiqué kɛ n'o ye magistrat syndicat n y'a ye muso polisikaw bɔra ka tila k'o dɔgɔya kosɛbɛ il faut que k'o faamuya c'est comme tuma dɔ la ala ka hinɛ Amadu tuma to la a y'a fɔ a ka débat dɔ la sanfɛ a kɛra den ko ni élection bɛ kɛ ko ni yɛlɛma ma don a la ka taa dɔn k'a man ɲi ko kana kɛ politique ko kana ni syndicat ko kana ni administrateur ma ko yɛlɛma ka don a kɔnɔ n ye administrateur mɔgɔlankolon dɔw bɔtɔ la syndicat dɔw la a tɛ tɛ dɛni kosɛbɛ parce que a y'a hakilina ta fɔ c'est comme de nana ni magistrat y'u ka hakilina ta fɔ k'a fɔ ko ko in kɛcogo man ɲi donc normalement syndicat policier ma kan ka wuli k'o nɛ parce que aw bɛɛ bɛ baara kɛ bɛɛ syndicat ma bɔ syndicat la quoi c'est pas bon donc baara min ma ɲɛ il est important qu'il erreur kɛ qui se donne la main il a accepté k'a fɔ qu'il erreur kɛ mais i b'a sɔrɔ il y a des prévus garder là-bas o cɛ la dɔw b'a fɔ non k'olu kalanlen don olu bɛ ko dɔn olu tɛ jɛn n'a ye donc ni ko ka kɛ mais en général a lajɛ c'est des gens c'est pas la peine n'an bɛ jamana dilan ni crise waati kɔnɔna na n'an bɛ jamana dilan ni position waati kɔnɔna na bɛɛ kan k'a lajɛ jamana kan ka taa yɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ olu polisi kelen de tun bɛ n'an ka bɛ marche kɛ olu de tun b'an gosi la ye a ma kɛ wa olu de tun b'anw gazé la o polisi kelen a fɔra de norme de bɛ to a la ministre gazé la ka ministre gazé ka dutigiw gazé ka cɛkɔrɔbaw gazé o polisi kelen in ka dɔn aw b'a kɛla diɲɛ dɔ tɔgɔ la vous faites au nom de la loi est claire loi ma deli k'a fɔ ka taa gaz ɲini ka gaz ci mɔgɔ la o bɛ mɔgɔw viser tuma de kunkolo la donc il y a des choses a ma ɲi a tɛ jamana min bɛ nin kɔnɔna na an bɛ situation min kɔnɔna na olu de kan ka population la a calmer mais n'a fɔra k'olu b'an na affoler vraiment a ka c'est grave mais ni prison Dakar la
zomi be o de zomi de ka nulu bora mai de ay zomi o la de ka zomi ba o be o so ko do ba ya nulu bulla mais no bulla ma so bulu ba tire on de ay o hono mai ça c'est pas mais mo ko ka ta ma ko non manga ke il faut les connaître pour faut non fliu sero a manière sini anyo plate ke occasion présenter vos excuses au Mali voilà ouais drone la solution ouais c'est ça et je sais bien que vous mais aussi la partie je le connais mo jara ma chama ba kono chama ba re ma et pele ba so mo sa ko na de public kabila wo le ko to wa ka mo fra nyo mais ka to le peuple ils sont de continuité du peuple pour qu'apparaître que dans les catholiques et nous le disons parce que ça vient tout droit au fond des cœurs parce que quand tu parles au la case et donc même de moi quand moi je donc nous devons pas que les facteurs de fourrer là mais ni de tiens fait bien atenya manya mais nous on est à fouiller dans la hakila là quand faut pas que tu dans la priorité doit être à la donc Moussa Kantola, moi qui est modé, la priorité doit être Mali et tout le monde doit être derrière le drapeau Mali. Donc avec tes camps, jamana to ko no ko ni ni figo to daga ke avant to ni ga bo ya fo yo fo ya fo wallahi ya fo de fait no be no ba ma ko chanto no fuji no ba ma ko apply kanko awo no ba ma ko alfuse no do ko Mercedes ta ko bi ta moti on me be na ma ma ko Peru awo ko bo ke ko na o tara ya so na ba ba ci ya ala bene ka de a ko ma explosif c'est explosif o yo do sa o ko ka Mercedes ya la ka Allah Mercedes ti la ka te sa ba subhanallah Allah mo fly hala ma se wolu so woto on clé tara ka ta tas Jean de l'Oufoudier quand on a informatique là quand on a géré quand on a ABC ou là un câble informatique donc parce que c'est quand donc mao ma quand des problèmes informatique quand on a voulu quand on a attention parce que ça il était maintenant partage chez nous moi ce ko koro o demsen kele bala koro demsen mo so ko koro be ke kasi koro be ke fa ala ba ni mo mali bébé koro so mo be fa la ka do c'est la garantie ma disi bi situation gɛlɛyara production bɛ fagali kɛra yɔrɔ de olu t'a dɔn o bɛ taa de o pɔn kelen dɔ la o bɛ musow jigin o bɛ musow lajigin ka bɔ mobili kɔnɔ c'est à dire kɔsa in na o se mobili joli naani duuru o bɛ taa ka dɔn ka bɔ sugu la ka taa o ye mobili bɛɛ minɛ production ye mobili bɛɛ ka taa n'a ye mobili tile saba t'o bolo olu y'o deli o ta ka mobili don o ko armée bɛ yen ko mali bɛ yen ka bɛ mali kɔ ko tɛ mali kan ko dɛsɛlen don ka sɛnɛ kɛ ko baganw tɛ se ka kɛ ko mɔgɔ tɛ se ka taa kungo kɔnɔ ko ni k'i bɛ taa sɛnɛ kɛ k'a fɔ ko marifatigi ka jɔ ko hali sudon ala ka sudon ne b'a kɛ ka taa muso ko ko dɛsɛra ka jɛgɛ bɔ maa ko tɛ se ka taa sugu la tuguni ko suguw datugu la dɔgɔjɔw banna ko adamadenya ka dɔgɔ olu tɛ se ka taa tuguni dɔgɔ feerekaw tɛ ko tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ sisan ko tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ ko ji yɛrɛ tɛ yen ko ni furu bɛ kɛ ka tɛmɛ a tɛ se ka don ko jamana kɛra cogoya dɔ la ko o fɔra ka dɔgɔ fɛn dɔ finiw don olu kama ko a kɛra ka i n'a fɔ ka dɔgɔ olu kɛra fɛn wɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ yen ka tɛ o t'a kɛ cogo dɔ ka dɔgɔ olu ka wele kan de selen don mali ye k'olu bɛ taa de bagasaw kasira y'o ka kasika ye k'a lase korukaw kasira ko y'o ka kasika ye k'a lase o de la kunun bɛ fɔ o de la politique ko an bɛ kuma la dɔw ko ka dɔgɔ ko anw tɛ se ka k'u ka représentant anw ko an ye dɔgɔtɔrɔ halalaw dɔgɔtɔrɔ danbetigiw dɔgɔtɔrɔ hɔrɔn an y'o bɛɛ ka représentant ye parce que n'i don n'i bɔra kabilatigiya la n'i ye dugutigi tɛ yen n'i ye dugutigi ye ni i b'a dɔn k'a fɔ ka Togo ka ciden ye den ye parce que ne y'o ka kabila la ne ye ɲɛma ye n'a dɔn kɔnɔna na ka taa fɔ ne maa o maa ka di yɛrɛ yɛrɛ ko de la ka tɔgɔ an y'o ka ciden donc nin ye bakasi bɛɛ ka kasi ye nin ye koro bɛɛ ka kasi ye ka lase maliyɛnw ma ka tɔgɔ insécurité yɔrɔ. Ayiwa n'u to an bɛ bɔ insécurité kɔnɔna na kɔlɔlɔ ye maa sɔrɔ lakanabaliya kɔnɔna na an bɛ dugawu don k'u ye ala ka minnu banna ala ka dabada dali nɔgɔya u ye minnu bananen don ala ka kɛnɛya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma halisa ala ka dusu di ɲɛmaaw ma an ye i bɛ ka kɔni gɛn i bɛ ka jamana dafiri nka i bɛ ka nin taa ni sisan cɛ a ɲɛ tɛ fɛn na dɛ nansansigi lankolon don n'an bɛɛ sɔngɔ ka gɛlɛn kɛnɛya tɛ yen balo bɛɛ gɛlɛyara fɛn bɛɛ gɛlɛyara an bɛ don min na ko bi ayiwa donc i bɛ ka taara kɔni nka fɛn ma kɛ fɔlɔ dɛ a ɲɛ t'a la fana a ɲɛ t'a tacogo fana na ayiwa k'u jija halisa
aw nu to am tananga barosin flana mi be talike kerengena yana anya ka fo sida o ba chidi munu na an fe ya ni aw ye parti politique ye sigi ka fo ke mun bora sigi ka fo nun kon nana mi fu ye je de ka fo lawo kalo saba sida o mo be na ka jatine ke ka de o be na kuma be ka transition ko ina ko bi ju ni Jonathan jatine la ka sele ba ko de ko ida na ko kana se ni ko de tay pa de ko de tay ma no nyam de na ko kana se ibe ka bi ta ibe ka ta ko kana se bi ma ko de ba ali si ko ro la ko na de na do si ta na donc anana les zena kana kuma d'abord anana ali ka ko ti wo yo les sociétés civiles yo ali tina nyama wo yo ali gouvernement yo ali assimilé yo dans la transition donc dès qu'on a un métier de que donc hakina mi fora akonna on a la évaluation de quelque allée on est parti politique et on sort ma chama fora d'abord ça dans le parti politique quand on sort nyama we mami ngato e gouvernement ni o kuma ne ka ban hakina on ta ka ban ka ira wala ka fo on be hakina do de élection c'est la que ka soro ko be ka no ma ke fo ado ko mi ma jamana konna na di gele mi be réforme de ka ke ado organiser public mi ka sigi ade assise mi ka ado ke ko assise konna na olu be ka ga do kaira bala ni ka ke no e priorité ko e ka no bara o sara ka ke maintenant assise de pas fo ga no ko ni e ka ka na to da wala ko na se do ko ma ko sigi ka ko donc les banques c'est la cap moi fait mes woro on a aux décisions de l'état donc para de faire yo fo c'est là au point c'est là où on dit parti politique et yo y o ya la soma la ko ba ma yi fo parti politique nyama on a donc no ye tendance la de ba tendance kele be no ye RPM ka donc ani adima ani parena ni toye olu ka yechu la ka donc il faut que élection ka ke donc sans délai donc baraka na ke chobe aka kete na do da la solution so ana se plana me be no e M5 mo ye na donc olu ka hakina na il faut que na do faire assise de ke assise ka hakina unta même ma po jamana tsaka bi na donc ke ya ko na aka to ko na donc kuma de fora o wale na do ko kontana do ko ma kontana mais c'est dans le temps là na donc de bekene c'est dans une conférence de presse c'est là où il y a une forme de où les mini qui font élection en février pour mettre au gouvernement y a là les hasimi quand on y a quand il y a fouiller pour assiser des priorités pour bien assiser des pour assiser voilà dans les liens que c'est là où son la forme de donc sur la faraka donc wati parce que faut madame les 6 mois de tour faut madame les pas il a pour élection c'est la que dans 6 mois faut madame on était bien équipe élection de ta que 6 mois était élection fait élection du matin donc musala kan tout là oui chien quand parce que déjà on a quelque chose pour parce que mali ko dans la tête que à élection que c'est tant à chéri c'est tant c'est élection il y a pas pour personne à ma élection donc nous de fois comment on est déjà que quand on va faire administration de non donc on va faire le concours constitutionnel les problèmes est quand on a pas foka parce que c'est comme quand tu vois ni pour la santé du corps Washington donc para que hakili ce qu'on a mais il doit dire que on a à ça tout ce gouvernement on a voilà parce que il faut bouger là moi quand tu pareil parce qu'il faut qu'on sente que réellement ils sortent de ça quand on va passer la élection donc en gros quand on dit que les flags là il y aura il y a des cas voilà parce que le premier ministre quand on a rencontré tout le monde pour le premier ministre quand on sur le plan politique il y a ambassadeur ambassadeur il y a une clé de format donc c'est là on a une clé de fouille kako para de kala ni hakilna na assise ka ke réforme ka ke élection na la élection o ye ko bla o siga to ministre salon ministre da donc chargé près du premier ministre no chargé le donc donc élection pour la ale ministre da donc ikasa ministre da donc des réformes ale le ministre de l'administration de pro on a on vient dans le politique en baignon dans la société civile hakilna me moro la ka fo bi
ye do ni ga ta aziz la muna ko ka question ko parce que déjà chama ko ka ta ko sa ka ta ma fila bi ka ta parti ba bi ka ta bi 10 milliards so sa ta mani ko mais a cité c'est un thème na oui FM bon FM ma ta ko officiellement mais adema ko ya ta ko officiellement adema lettre ke ka ko assise bi ke ko départ par exemple lettre ke ka ko assise bi ke ko départ mais il est important à la fois à famille wati bi da kata donc deni bi kera aussi ala ka hina sumela sisi do fana ba la ko kati tanga donc assise kera o tarawo matawo assise be kera donc ça ce n'est pas important parce que ni do aussi quand combien de combien de députés au boulot parce que pour le parti a importance c'est donc combien de conseillers et donc il parle au nom de qui surtout adema ni partout parti nana ni tout tabi kana na de la adema n'est jamais parti à l'opposition donc pour nous quand donc adema ka assise assise là oui on est le business il est donc moment quand pas niveau là et donc on t'a on m'a parce que Adema est toujours dans ce tour de pouvoir et l'Adema n'est jamais parti contre le pouvoir donc les gens qui que par exemple aussi dans le domaine de ce là de tous les gens fait mais on dit là quand il est donc c'est la tendance de Ibeka et ses hommes qui pensent réellement qu'aujourd'hui Fanga Bina pour la pole de l'élection du moment les Fanga Bina c'est qui doit te taire c'est qu'on est défendre un peu d'honneur et dignité dans cette terre. Donc maintenant Fanga Bina au boulot une chance sur le moment de l'homme au hakla kana ko dasa ko fomali or Fanga Bina au boulot qui veut que ça va dire jamais le faut faire pour moi c'est une honte que FM nous ne pouvons pas un jour passer à la rencontre dans notre état au lieu d'être cassina dans le télé la carrière pour et il veut que ça va faire des campagnes il est capable de faire bien pour la adena campagne il est capable de faire vous étiez là pour vous être personnel pour vous être de votre famille pour votre honneur en ce moment là il veut assister facta de prendre la position donc moi tu me vois au boulot moi quand tu vois au moi tu me vois au boulot moi tu me vois au boulot moi tu me vois au boulot comment la femme sera comme elle là. Normalement, si on a un peu d'honneur, on va d'abord la casser calée. Parce que Jamana n'a fait jamais de maintenant. 1968, vous l'avez calé. Vous attendez décret d'État. 1970, d'abord, on a pas eu. Quand on a pris Karaka Doga, Amazon, il est d'accord dans Manigoula. Tu vas jamais faire de créer ta sugar pour moi. Sugar durant on a sugar pour le nom de la décision de la sugar novena. Et pour nous, parce que pour eux, d'abord, quand ils parlent, donc sugar canadienne, sugar canadienne, sugar novena. On va créer des Canada d'abord, sugar des idées de moyens. Le premier secrétaire général de l'INGM, Joe Nomella. Et vous sugar non, et vous tu l'as Dieu n'est bien jamais créé là. Et vous doit. Alpha Marcona. C'est un problème. Bio est failli. Donc, les masses sont c'est qu'on a la faille d'accord. Donc, il y a pas d'histoire de dire. Chama be na doko. Kuma chama. On arrête ça. Pas de problème tout. Kafo, donc on est malade, on est pas émission là, on est souvent supporté. J'ai dit, moi je ne supporte pas ce cheval de cette traite. Je supporte le Mali et pour que tu aies une crise dans son bois. Au cas où il y a encore, parce qu'on va faire d'accord, ne me fait d'offre. Cheval de l'obéli, au cas où il y a ce qui m'a proposé les balles. Ne le contact. Parce que Mali aussi c'est la famille, elle est le coup bébé, ni tout de l'île la lettre de la télé. Donc, depuis que parle qu'elle a dit, mais quand c'est une agence de communication, mais tu as une agence de communication. Donc, franchement, pour moi, politique est millier. Il veut faire des quêtes, j'aimerais bien qu'il y a pour les Maliens au Parlement. Parce que politique est des décisions, politique est des hackings. Pour que quelqu'un comme il y a faut d'habitude au courant des halalans des Canadiens. Mais là, on a un problème, là, il y a un peu d'eau pour la ministère là, pour fonctionner. Nous, on pourra ministère là, c'est fouille. Couler dans mon boulot. Parce qu'on lui, quelqu'un a besoin de politique, là, si à famille. Tu vois, même quand on est par table, ou bien politicien, ou bien tant d'hommes, à travers les écrans là, où j'ai mis dans trop de tables, on est 7 tailles, j'ai mis dans politique là, pour que ça soit fini.
Or, politique de Mata Kakewi, politique de Kakewi, au cas d'où, t'as mis le problème la conviction, il va avec la cohérence des gars, il a là, il est pour que tu m'as pas on est là, c'est pour ça que c'est pour la qu'on a. Et c'est l'interrogation. Tu vois tout ce que nous disons, que quel est la 91 phobie, on est cohérent. On est cohérent. Ma chute, c'est la retour des manies, c'est la conférence des manies. On est cohérent. Donc, vous n'avez pas dit, donc, à vous parler. Aujourd'hui, politique attaquée, attaque à votre client, améliorons les pieds. L'équipe élection qui de façon transparente, claire, manière cohérente. Un président démocratique a élu par les condamnés. Les élections dans 6 mois. Donc, oui, c'est. Non, on n'est pas dans au choix, au Malidon de Wolosa. Parce que nous n'avons pas tout comme ça. Malidon Fangilon Beka, Willy Kafoko, Doga for a Transhonga. Association Chambeka, Willy Koga, Doga for a Transhonga. C'est là où on a Nali, Nimigat Transhona. Bon, peut-être que de l'heure où mais ce n'est pas un condo, Namba fait Malika Joe, Ambora Dingemi, on a couru à Canada, Sasugan, a couru à Reke. Anganga am hakili sigi ka baara kɛ ka ɲɛ a ka dilan ka organiser ka ɲɛ dɔ farala kan wo dɔ ma fara kan wo a bɛ ɲɛ togo togo o de kan ka kɛ nka ka taa harabara la parce que dɔw bɛ yen n'i y'a jateminɛ fanga nin bɛɛ place jɔyɔrɔ ɲini dɔrɔn de ye ninnu ye a famille de c'est à dire que tellement que u da donna tulu la u da bɛna bɔ a la o de ka gɛlɛn u ma sisan o kɔnɔ o le choix o kɔnɔ bɛ malidenw de bolo ni malidenw sɔnna k'u ta malidenw k'u ta an ka lajɛ. min don an tɛna jɛ de bɛ min ma se ka sira dilan ka o tɛ se ka segin tɛ ko ɲɛ. dɔw yɛrɛ bɛ yen u tɛ se ka taa hali wolodugu la u fa dugu u tɛ se ka se yen. e bɛ VVT kɔnɔ yan e ka bɛ bɔ dugu min na olu kɔrɔnen don. E de dugu jamana kɛlɛ la. e dɛsɛra ka hali dɔgɔtɔrɔso jɔ i faso la ka tɛmɛ miliyari bɛ yen. fo mɔgɔ kɛlɛ. mɔgɔ kɛlɛ. ka waso ni dɔ ka baara kolo ye. hali fa ka so ka da dɔgɔ hali fa sara ka to su dɔ yɔrɔ la ka da dɔgɔ so t'i bolo ka si ye. dɔgɔ i bɛ ka si o kɛ. dɔw somɔgɔw yɛrɛ caman sara u ma se ka so ka dugu. aw ko n ka dɔgɔ k'a ye jamana ɲɛmaa ye. aw ko ko fanga ka d'aw ma ni condition na. ni fanga dira aw ma ka dɔgɔ fanga bɛ d'aw ma hali ni jamana bɛ ma hali ni Bamako dɔrɔn don. sabu ni Bamako dɔrɔn de ye Mali ye ka dɔgɔ a bɛ d'aw ma o tɛ. walahi. wari min kan ka k'u fa dugu dilan ka dɔgɔtɔrɔso jɔ fa wolodugu la u y'o wari bɛɛ de siɲɛ k'o don VVT la yan ka taa forobaw san ka taa mɔgɔw ka du bosi la k'o mɔgɔw ka sɛnɛkɛ yɔrɔw bosi la ka clôturer k'a kɛ titre ye. a ka bɔ hakili ma quoi. ayiwa aw ni CEDEAO mɔgɔw aw ni ɲɔgɔn wɛrɛ ka ɲɔgɔn ye o kan ka sa an y'a ye k'a fɔ o tɛmɛnen kɔ parti politique caman fila ɲɔgɔnna y'a fɔ k'olu kɔni tɛna taa assise la wa organe unique ko min yɛrɛ fɔra k'olu tɛ taa o la bon parti minnu fana y'o fɔ bon ne hakili la k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni u ye caman kɛ jamana in kɔnɔ ten sa dɛ. aw fila kɔ kɛ adama. u ye caman kɛ jamana in kɔnɔ ten sa dɛ. hali ni RPM ni adama ni nɔgɔni ka parti ninnu min binna ninnu olu hakili la ko mɔgɔ bɛ taa olu ka conseil parce que n'i ye jateminɛ kɛ assise ko kuma in min fɔ la mais assise la en général la denni min kɛra n ko ye préfet ni sous-préfet de wele ka. o ma ɲɛ yɛrɛ o n ko mɔgɔ caman ma t'o la. o de wele wa mais a fɔra ko assise na maliyɛnw yɛrɛ de bɛ na kuma maliyɛn yɛrɛ ye jɔn ye dugutigiw donsow buru feerelaw sotarama bolilaw jɛgɛ mɔnaw bagangɛnnaw alimamiw le malien lambda commerçant secrétaire administrateur nin bɛɛ jɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que baara in ka se ka kɛ donc o kɔnɔna na n bɛ émission na en direct ne tilala k'i wele donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la baara min kɛra cogo min hakili sigi kɔnɔna na yɛlɛma de kan ka se ka don a kɔnɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ nin kɔnɔna na an b'a kɛ cogo di a tɛ se ka kɛ ni maliyɛnw dama don a kɔnɔ c'est pour cela aujourd'hui ɲama ye jamana in fɛ Choguel ko ka dɔn assise min kɛ ka ka bɛn assise la jamana taabolo min bɛ yen bɛɛ bɛ n'a fɔ commerçant b'a fɔ ka tɛ ne kan ka kɛ mɔnikɛlaw b'a fɔ ni ne kan ka kɛ bagangɛnnaw b'a fɔ ni ne kan ka kɛ sɛnɛkɛlaw b'a fɔ ni ne kan ka kɛ sugudonnaw b'a fɔ ko ni ne kan ka kɛ ni nin bɛɛ n'an y'a kɛ papiye kelen a bɛ fɔ maa min bɛna fanga ɲini n'i nana ka se jamanadenw bɛnna min kan o de bɛ kɛ nomination la mɔgɔ kan ka nommé cogo min o bɛ fɔ a kɔnɔ ministre kan ka ta cogo min a bɛ fɔ a kɔnɔ député kan ka ta cogo min a bɛ fɔ a kɔnɔ
ça n'est pas la élection donc mais parce que ni donc après élection et les 51% sur les 49% sur les 7 députés et les 7 députés donc des parents de pays les gens qui ont un hakil nawdi pour que jabra croix mais le croix de pas fora pour que ça bon mais dans la kafke et la politique il est engagé au cas de au parti mais dans le la bateau yo parti de la bateau des candidat au parti d'état donc là les présidents pour pourtant le président c'est la guerre comme moi faut la salle pour d'état donc à condamner oui il est pour les kera donc condamner la assise l'Australie donc la assise d'avoir pour notre pour le cas de l'état pour madame le tio là pour pourtant le fois pour le côté assise là nyame dora ko nye parti politique nyamo do ko ni assise ko do ko ambora assise mena ka fara ko ka baraka no deni ko ka baraka no de o deni ko mi fara ko ka baraka no u bena femi ga sal ko mu tara abayele metuni katana e kata di sura suma kuluwa makeda e katana e burkina deni ko e la deje tele mo tia fana mataka ko commission ni ngata si baraka na de ko ga ibe ka ya ko donc franchement on laisse en fait donc ce qui décapé l'outil malika la tabon ablo quoi même les atika mali ñoo defa atika mali ko atiki ko bolo jalo ndaw de kana aw de kan na fulu chela aw de faw gena ka ko parala aw de do jung gena ka ko parala ne akala tabo ko to la tesu carte ni na tesoro carte ni na so de akala mali ko la ki jata ko on be dama carte d'identité ko parce que on de ko na ko on dama la aba fawi na kanawe aye jamana na na we ayatwe mi kade on ye ngata do ko hakilna na ambe fe jamana ka woni gele na abe hakilna do na c'est ça c'est pas ka on kala le do ka ma be ko do ka ma on a la possibilité ko so de ka hakilna do na o hakilna me o ka ta jamana ko na yele ba dikata ka o de do na o fe jamana ka yele sen so ma fe abiye na ko ka kana yele ma ko be ka si su ko ka lame na ka ka ko to kuma ni na ka telefon ci ne ma dia ko ko anya da bo be ka ko vous prenez conscience ka baraka na wale ma wala ci ka on de ba na be ko ka jo ka tala ka fo jere ma ka yele ma be na ko ka ta ke fe bi yera ma ni ti bi nu to halsa ay da kon ba don ka fo election ko ni na nyana bedi na chena ambe sin kollo de kono tugunde wa ma jugu fana ban kerfe o be kana de ambe ga fendo laje politique mo go wile no ga politique no ga joro kele wi aw ye san joli ka aw be mali kuna depuis 91 fo kana bla ambe dominer ko bi aw de be taga seg aw de mali fembe aw ye fembe sur politique la mais aya ke ala kama ago sembo sa na fraka funa tasera nyeli kera gulo mo woro ko do ga dilani ke muni me do ga dilani ke ay fara ko dilani ke mais aw kana ko foka ke aw taye aw ta do amon yimanke aw genala kuma ba be gen aw genala le kosena aw kare mo fe mo ye aya ke ala kama ko de manen to de manen kan na klitensa ay dimna ko mali deun ante dumuni kala kan fa ko ngoba anna dotoro so tambulo école te e na se ka sa sirate mali kono aw ka be mun ke tu aw mo wo kila tun ka be jorani ka aw do politique la tuni aw de bora sisa aw de mabu sisa mali sira be mi ala o yira do ka quartier kono ka taw yira do ka so aw yira wati do ngurun kono na yira aw do re ni mo do ko manya mo ka mobili di aw ma aw be tamala o sena mobili koro kono nana ay fe me fo ibeka yaw kolo fila fara aw bulla kana e mali dew yaw gen ka barata bulu manye me ayake ala ni ala kira kama ay mali toy mali ka respirer ça ni ko gi même mali jugu ni nun folo de mali jugu yi bati aw na sira be mali kuna rojma sanji ko ambe kala ko di min toyi ambe kala disidi min toyi ambe chundi yawra tum na nanda so fam nguno ayere ma mais trop c'est trop andi ka jowe la me angala me chaque fois que les faits semblent établis, les faits sont graves, il faudrait que la réaction de la société soit à la hauteur de la gravité des infractions. Parce que les délinquants économiques et financiers sont des véritables criminels. Imaginez une seule personne qui empoche des centaines de millions, voire des milliards pour son confort personnel, alors qu'il y a d'autres qui n'ont pas de l'eau à boire, qui n'ont pas de centre de santé où se soigner. Il n'y a pas de route. J'imagine, dans les coins reculés, comme mon village, situé à plus de 45 km de Bandiagara, nous n'avons pas de route. Des femmes
en couche ne peuvent pas être transportés avec des ambulances. Il n'y en a pas. C'est des charrettes qui sont utilisées. Et il y en a qui meurent en cours de route. Il y a des gens qui meurent pour un petit paludisme parce que les médicaments de première nécessité ne sont pas là. Les routes ne sont pas là. Et quand ils ne trouvent pas, les gens ne savent pas où donner de la tête. Cela est inadmissible quand on sait que le budget qui est voté est énorme. Les postes de dépenses sont là. Les besoins sont là, mais l'argent va ailleurs. Cela n'est pas acceptable. Vous avez vu récemment les chiffres produits par le président de l'OCI, quand il disait que les détournements qui ont été faits des indépendances à nos jours peuvent permettre, si les sous étaient là, la construction de plus de 200 centres de santé. Imaginez, tous les villages en auraient eu. Donc, nous devons lier la lutte contre la corruption en mettant la corruption en parallèle avec le développement. Parce que la corruption, c'est un frein au développement. C'est une perte pour le pays. Donc nous devons faire en sorte que cette corruption-là ne puisse pas hypothéquer l'avenir de nos enfants. Ah non. Bamanaka a laissé quelques mots. À quoi corruption qu'elle est dans le complot qu'elle a dans Maran de quelle complot qu'elle a. Pour marquer de ces millions de chamans, milliards. Ale ka dugu bɛ ka na kilo 45 ka sapili tɛmɛ na ka ko ni musow ma n'o bɛna jigin ni musow ma kɛnɛ ka fɔ ka ambulance ta ko ambulance yɛrɛ ka fɔ bɛ wotoro de bi ni ye jateminɛ kɛ ni min fara ka o wotoro ta fila o se a ka yɛlɛ ka na mugujugu fana ka musow ka taa dɔ a tinbatɔ a tintɔ ka dɔ a bɛ taa ka taa jigin a bɛ jigin wotoro kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen ka taa santi fami tɛ yen musokɔrɔbaw de b'u lajɛ. Bien, on est des paliers à venir. On fait la casse. Mot faux, on a dans le monde, c'est la contraire du pharmacie, les pharmacies, il fait la force, tension froid, pour la ça, c'est la casse. Dianato, pharmacie, Yiri, Hadamata Yiri, les mots, il n'est pas dans le sécurité. Il est pour les calmes. Jini ganda bi jinyama nangara furla jite bawo be bukani na da jibolisa abeta daga de do tige do ka tige o basi daga do ji na ko de afa musa kurukuru ba wa tara ko kurukuru musa ka ta be bo ta daga daga tinanga ji ko na ji ta ka bo ya ba fi na daga ba bi Bamako mali ko na ma o ngora ko so na kana ba so Bamako tlaka de ko so na ko ni sugunɛ bilenni bɛ maa bɛ ka maaya tiɲɛna sugunɛ bilenni ko la a bɛɛ bɔra o la parce que n'a bana ye nin dɛ sugunɛ bilenni bɛ se ka san 30 san 40 k'i la a bɛ den sɔrɔ janya a b'a gɛlɛya a bɛ se yɔrɔ dɔ la yɛrɛ hali ka dɔgɔ a bɛ gɛlɛya don a bɛ cɛ ka adamadenya o bana aw b'o sɔrɔ ka ji kan mais dɔw sigilen bɛ Bamako miliyari o b'a la. Dɔw yɛrɛ se ka u ka mobiliw ka taa o kɛnɛ ka mobili kuraw san donc o tɛ se ka wari bila yɔrɔ wɛrɛ ka taa o kɛnɛ ka taa kɔfu dɔ dilan k'a bila mobili kɔfɛla la a commande b'o bolo ka taa katikati kuraw miliyɔn b'a kɔnɔna na o bɛ Bamako yan. U tɛ se ka t'u fa jamana la. O tɛ se ka taa n'a ye o tɛ se ka taa olu yɛrɛ de kelen bɛ mobili bolo. U tɛ se k'u fa jamana la. O tɛ se ka fa jamana la. Miliyari bɛ du Bamako yan. Gɛlɛya kɔnɔna na donc situation kɔnɔna na ji tɛ sɔrɔ ka min ka taa électricité ko kuma tɛ fɔ dɔgɔtɔrɔso ka taa foyi t'a kɔnɔna na donc ale de baara kɛ la cogo min bi an b'o kɔnɔna na cogo min k'a fɔ maaw bɛ suɲɛni kɛ k'a fɔ ko hakilina min fɔra an ye jateminɛ kɛ kunun gouvernement ye décision dɔ ta an kɔrɔkɛ n'o ye Sefu Kone ye a ye plainte don contre la Cour suprême ye décision min ta k'a fɔ ko ka bɛ yen ka taa donc ale muso in minɛ ka fɔ ko bila mandat de dépôt kɔnɔna na ale ka baaraw dayɛlɛ ka taa enquête kɛ suɲɛni min kɛra ministère de la défense la ale suɲɛni min kɛra avion sanko la ale suɲɛni min kɛra équipement militaire ko la kɔrɔkɛ ko k'a k'ale ma sɔn ka donc o ko la k'a ye plainte don. Sefu Kone. Sefu Kone. Vraiment une décision ta pour le décret, le décret numéro 0585 du 8 septembre 2001, k'a nomination de Nable, l'année donc avec Yemaya la Cour suprême kɔnɔna na, o y'a bɔ yen ka b'o la. A y'a bɔ yen.
Donc, dès qu'il y a un projet, Mami a signé le président Assimi Goïta, Choguel, notre premier ministre, le ministre de la Justice, Kadouré, et le ministre des Finances, Sabo, donc, il y a un peu de donc, c'est la tout super dans la table. Il donc moi avec un gafo, à ma gafo, aller dans la parce qu'elle est yamaï. Donc, dès qu'il y a des gars qui font quoi, avec un gafo, allez c'est la poule à la gafo. Au cours de la voyage, parce que dans la lettre fait la Dakar, on va demander qu'il y a quoi. Franchement, j'ai beaucoup de respect pour lui, mais Mali je fais des coups là, allez Mali politique, Mali hakilna d'oula, c'est possible pour tout le monde. Donc, il est important pour gafo. Donc, je fais des querelles, des querelles dans la gata. Il faut qu'il réponde de ce qui se passe. Jamana Nafro Karakouri, sera au plan de depuis 2 semaines, 3 semaines, enquête derrière la sur le pan derrière. Préparation enquête derrière là, présence enquête derrière là, premier mani enquête derrière là, office de manière de l'habitat enquête derrière là. Il y aura chama dans le maintenant. D'abord, on est à l'idée, on est surtout dans le pays de par exemple, office de manière de l'habitat. Président a tout le monde au 15 ans à Kalfalen pour les laos de tout le monde. Mais quand on a Jamana la présidente de l'État, elle est bien de ma voix qui compte dans le sénateur, elle a créé l'action de Mali. Le parti a demandé. Enfin, 10 millions de plaques pour la Kourouba, qui a tout ma demande à chercher pour l'action pour la demande. Mais voilà, ils sont actionnaires dedans. Ils sont actionnaires. Donc, les actionnaires qui sont bien condamnés, politique qui est toujours bien condamné, avec moi, il veut donc, il est important, tous ceux qui sont rentrés dans les gabegies de vol de l'État, le détournement des deniers publics, il faut les interpeller. C'est pour cela que aujourd'hui, l'ADEMA a géré le ministère de la Défense comme il est. Sakari a été ministre de la Défense. L'UDD a géré le ministère de la Défense. Boubé a géré le ministère de la Défense. Le ministère de la Défense est géré. Il faut qu'il soit interpellé cette gestion. Les 1230 milliards d'euros pour la il est important. Vous pouvez apprendre à chaque département pour donner un budget de plus de 30% ou 40% de leur budget. Il y a dans les plus de 2500 milliards pour le donner à l'armée pour la oui, le ministre de la pour tout le monde, dossier de la 12 milliards marchés. Aïe, dans le quartier, nous avons matériel pour nous. Car faut qu'on ait tout ce qui est. Aussi, quand on a trouvé la bonne, on a obéi au Torah. Allez, vous avez trouvé dans le Torah, on a trouvé. Donc, il y a des téléphone, qui ont 12 milliards d'euros. Et la société a été créée, société mathématique, 3 mois, 4 mois, bien au ministère de la Défense. Des 2 milliards, on a créé pour faire. Allez, la société. Jamana se ka ci joni condamné muso habité avec son mot dans le levé jamana et le pays a choisi toi que le cas des nyama et bien ala mena ta donc dans ton confort personnel et muso de même ko nommé il y a des gens de même ko nommé jamana be ci yena no ko fara ko no ko parce que ka ka pa na ka na c'est pour ça que assise ka ka barrière do ka fo ni deni muso to yera ko la ka tele avec ka Mali kɛmɛ bolo la aussi naka sera tɛmɛ ka sɔrɔ an b'o fɔ wallahi Bandaw a ka décret bɔra kunun ka dɔgɔ cabinet sigi la a ka cabinet dira Bandaw ka cabinet dira a cabinet dira ma k'a ka cabinet dira ma o bɛɛ n'a ka ka dɔgɔ o b'a n'a dossier comme ancien président de la République donc cabinet dira ma donc ma chef de cabinet b'a la chargé de mission saba b'a la chauffeur b'a la a ka garde corps bɛ d'a ma a ka planton bɛ d'a ma donc o ye yɔrɔ dɔ ɲini k'a d'a ma ka taa a bɛna yɛlɛma ye ale da bɔra Mali ko la maintenant mɔgɔ in kan to est-ce que c'est normal ou c'est pas normal an bɛ sariya bolo de sariya ko tous les anciens présidents de la République ont droit à ça mais o mun de appliqué Amadou Touré la o de digilannen parce que Amadou ma fa a ma ta tiɲɛ a ko la mais a tɛ ne min kɛ n'ata ka min kɛ maa tɛna sɔrɔ Mali la min bɛ se k'a kɛ fɔlɔ pour le moment mais donc au kɔnɔna na la raison qu'il a joué n'a k'a débat ba kɔnɔ Alpha est logé sur lui Moussa Traoré est logé sur lui. Mariam n'o ye Moussa Muso. Non, en fait, l'autre min da cɛkɔrɔba min dalen filɛ an kɔrɔ yan Modibo Keyita o muso ka filɛ nin da sara n'a dɔn o logé len don donc activité jusqu'à présent a b'a denmuso de ka so kɔnɔna na
Amola ka bon adwe mi ke ni président ibe ka ma al suya jaga alors ibe ka ya ka yo chinga ka ke building ka so sa fo ko ka be jo ka kuma so be jo akona mali wala zakob suma ya ke apara ka so hadi ibe ka saga ana ka ugu e ka de ba fa donc angana ke mo fe moy pour que ka jamara ka position non atete malino ma wala ko kala c'est important ko ambo atete ka nga na ba ni fo ko ba ke na ko campagne information donc aka yo tira ma donc na ka cabinet ka so assi ko na ayana de ka loger yo la ko bo nyala mo la flana ali ma ka so ma ka bo le ma de ko kuma aba ka warudu aliya ya allah malika disa ha so wala bi ko bi kabla aywa nu to ambeta yana ngata lagine kaw fe gɛlɛya kɛra an ka laginɛ président lamɛn pour que an ka sɔrɔ ka analyse tɔ laginɛ coup d'état chers compatriotes, la situation sociopolitique et économique du pays, le dysfonctionnement des institutions républicaines, l'instrumentalisation de la justice, le piétinement des droits des citoyens, l'irrespect des principes démocratiques, la politisation à outrance de l'administration publique, la gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique ont émené l'armée républicaine désignée à travers le Comité national de rassemblement et du développement, CNRD, à prendre ses responsabilités vis-à-vis du peuple souverain et dans sa totalité. Nous avons décidé ainsi, après avoir sur le président qui est actuellement avec nous, la République, nous avons décidé de dissoudre la Constitution en vigueur, de dissoudre les institutions. Nous avons décidé aussi de dissoudre le gouvernement, de la fermeture des frontières terrestres et aériennes. Nous appelons nos frères d'armes à l'unité afin de répondre aux aspirations légitimes du peuple de Guinée. Nous les invitons également chacun, à ce qui le concerne, de rester dans les casernes, de continuer leurs activités régaliennes. Nous n'avons pas, on ne va pas reprendre les erreurs du passé. Nous allons nous concentrer sur le développement. Ni ye Guinée président kura ye. Madi Doumbia. Madi Doumbia ye joli. Un jeune Guinéen à travers Légion d'honneur. Bi a muso ye française ye. Corps d'élite mina la Guinée. A jira le do. Ni hakile bala ma tɛmɛ kalo 7 kan. Guinée sɔrɔdasi dɔw muruti la. Olu le taara olu faga. Fo k'o su ta ka don a bɛ fɔ ma bâche kan. Bâche kɔnɔ. Ka na k'a sama k'a fili i n'a fɔ wulu su. Ale yɛrɛ jɔlen hakili n'i y'a image ye. Ninnu de y'o kɛ. Ale de y'a kɛ. Ale de y'a kɛ. A tɛ dɔn a sigilen don ale de y'a kɛ. Ale ka kuru de y'a kɛ. Ale ye présidence de la République nɔfɛ ale ka taa dɔgɔkɔrɔw de bɛ yen. Coup d'état la o ye mɔgɔ 15 o y'o de faga. Coup d'état in na. Coup d'état. Les jeunes, tous ceux qui sont opposés à l'arrestation ont été liquidés. Mais à moi, nous devons aller à des nouveaux. Et il y a quelque chose. Donc ils ont tous été liquidés. Mais discours là, me plaît qu'elle est déjà. Aujourd'hui, il y a un sera de points dans la donc là sera Alpha Condé on pouvait sortir. Elle est pleine de quelques constitutions à côté. Mais l'histoire nous rattraper parce que, à tout début de fois, au début, il faut faire quand il tout, quand il a des seuls impliqués, quand il est impliqué là, quand il faut être impliqué. On a même par là, on a tout pour une transition fangania à d'aller à l'élamena, mais correct. Comment nous pourrons consommer pour que ça se transforme. Macam itu kalau aku dah mahu turun nana, nye fanta jadi lah. Ni musuh. Benar kan tak fo, ambil transition ke, ambil fakar, ambil continuer. Ben fanta tak mungkin tu, orang nak tu. Fanta itu aku ada mah. Apa ni? Oh papa dia engagement tak, pokoknya lah. Di kubur bike, di kata tu ikut macam.
donc i man kan ka fanga yi ndemso no ye ndemso yɛrɛ mabo a ye mabo ɲininka mabo ko non ko fanga bɛ cogo min kan ka continuer n'a ye kan ka continuer n'a ye a wulila ka taa k'a woloba ka lɔbɔ ɲininka a ko lɔbɔ nin ko bɛ cogo min na k'ale kɛ cogo di lɔbɔ ko ni hakilina ye min f'i ye parce que kumana maliyɛnw fɛ nana e de y'a fana ka gabɔ k'i t'a kɛ mɛ min don ni hakilina ye min f'i ye i b'o a ko n'i ye jateminɛ ko muso ye position min ta a ma kalanse denmuso fila ninnu ye décision min ta o fila ka décision bɛ ɲɔgɔn contrôle o fila ka décision bɛ ɲɔgɔn gosi donc ça veut dire match ye 0-0 ye donc a tɔ bɛ na ne ma a ko n taara sigi n ka se ka miiri k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ terikɛ min bɛɛ bɛ yen ka tɛ caman bɛ fɛ an ka continuer parce que an k'an diya Mali ko la a ko n ye décision ta n ko n tɛ kɛ n'a ye ka donc an bɛ transition an y'a fɔ cogo min na k'an bɛ fanga to yen an bɛ fanga to a ko n'i ye fanga ta don min n'i bɛ décision ta i b'a kɛ i yɛrɛ de ni nasara kɔnte tuma mɔgɔw lamɛn a bɛ yɔrɔ min bi a tɛ se yen min y'a sɔrɔ ne kun tɛna sɔrɔ donc min y'a sɔrɔ a t'a sɔrɔ parce que le problème c'est que bɛɛ y'a kɛ 40 ans malɛkɛw fagala kama 40 ans sosow fagala kama 40 ans gɛlɛya kɛra ka taa ale gɛnna ka bɔ kan donc les gens l'ont suivi c'est le cas parce que n'an bɔra ale la Musala kan ta la même situation va arriver à Alassane min saya b'a la ta ale se ka mandat laban komi n y'a fɔ cogo min parce que Alassane Kɔnte n y'a fɔ bɛɛ ye arajo kelen na k'a tɛ mandat laban wa Musala kan t'o la donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na bi mun de kɛra concrètement jateminɛ min kɛra c'est que Alpha ka ko in jukɔrɔ fɛn caman b'a kɔnɔ sanuko kuma tun b'a kan ani maa min ye baara fɔlɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o Lansana Kɔnte ka taa n'o ye tubabuw ka sanubɔyɔrɔ min bɛ yen ka taa n'a tun y'o kalima minɛ o la olu ni Alpha ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que Alpha n'a nana a ko k'a kalima ɲɔgɔn o ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o nana ka taa Alpha ye ka kalima ɲɔgɔn ko nana ka san 5 wɔɔrɔ tɛmɛnen Alpha ni o bilara ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ Alpha ye ka kalima minɛ o la a y'a minɛ o la concernant Nicolas Sarkozy bɔra siɲɛ 3 Guinée ka taa négociation kɛ ka taa solution ma sɔrɔ a la solution ma sɔrɔ a la maa min b'a bolo maa min n'o ye Doumbouya ye ka taa Doumbouya ka taa a ye décision ta tile 2 na lundi a tun ka Doumbouya arrêté Doumbouya sɔmina parce que nka kuma cayara a mɛnna Doumbouya ka disposition ta donc maintenant fana ninnu ka surun o kɔni Doumbouya la komi Manden an y'a kɛ cogo min ni kɛlɛ bɛ kɛ ka taa i dɔgɔmuso kɛ ka taa ka bɔ kɔta bila ka di jamanatigi ma donc min kɛra Manden histoire kɔnɔna na i b'a dɔn Sumaworo Kante de min kɛra ka taa parce que tubabu ka représentant ye o muso de furulen b'a kuma yɛrɛ fɔcogo la dɔw ko muso yɛrɛ de ka taa ka bɔ kɔrɔ la gendarmerie de la France n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ c'est k'a ka discours de hakilina wɛrɛ de yira anw a ye fanga ta ka ban a ko tout ce qui est l'aspect mine n'o ye sanuko ye ko an bɛ continuer ka sanu baara kɛ il faut que mɔgɔ kuraw ka na ka sanu baara ko in ka kɛ mɔgɔ kuraw ka na l'investissement doit continuer avec l'étranger et que portuaire maritime ni fɛn ninnu sanu ninnu o ka continuer k'o ka baara kɛ mɔgɔ si tɛ maga o la l'exploitation de l'or et des autres ka continuer o bɛ hakilina d'aw ma hali Mali kɔnɔ donc on est fangata la première des choses au ministère des Mines de l'État ministère des Mines de l'État il se ka du kɛ cogo min il se ka suyɛli kɛ cogo min i bɛ se ka taa min ka di ka tɛmɛ sanu kɔnɔ olu bɛ miliyari di ma a tigi donc c'est pour cela ni denmisɛnnin min ye coup d'état kɛ o bɛ taa bagan sanu yɔrɔ donc la même chose est en train d'arriver en Guinée mais une chose est sûre il fallait s'attendre à ça ka Fatoumata Gabi pourquoi maa o maa bɛ opposition na maa min tun bɛ kaso la ka taa ne mɔgɔ 300 de kɔ ye maa min taara kaburu na a ye denmisɛnnin min faga ka taa ɲɔgɔn na puis l'infiltré ka mɔgɔw faga a ka ca ne mɔgɔ 300 de kɔ ye donc la situation était bloquée à Guinée hali min bɛ réseaux sociaux kan ka cɛ min tun bɛ réseaux sociaux kan ka taa a tun y'olu bɛɛ minɛ ka taa kaso la donc min ka kuma kan ka ca ka taa cɛ jalani ye donc a ko la fa bɛ bɔ ka mɔgɔw critiquer kosɛbɛ ka taa donc u ka Guinée donc min
Guinée ato fendo Diallo on va être kaso ayo be na kaso donc nous be bora kaso aujourd'hui donc à Guinée c'est là où comme c'est quand les gens disent carrément c'est là où la quoi quoi les gars tu vas au ah base troisième mandat na suma mo kama ka odiana o kata na moto parce que en gros big la Guinée mais en bas à continuer à surveiller mais le problème c'est que on a été fait que nous flabe cordélité anga binga to asini ani bi ato to dubia mais formation que film club to be kept en body atum ke bord là ça a été que hier on a plus de 5 milliards d'investissements que na ka yo jo ka faire dans marché tout dire Chili à pas financer à tous les nexus à panakota papier nous on a dans la forme on a kati pour les gars qui ont travaillé avec la kaki na aussi comme donc na pasaka saka dengan ka au papier ou avec les militaires donc big kamla na ka sué na donc America télé nous autour na au para na ko para de donc yo papier ta ka ni yo hatla aussi comme donc papier na na donc et ça affidé do avec ko ko na na mo de donc parce en gros mais les corps d'élite au Mali en Guinée allez dire que dans le chama bina accord d'élite là parce que déjà ne obla la pour par exemple na ma jaw kan bi ayo adotra toda manna toto wala mo de wala sambe do de kulu maintenant à le fond de la Sénégal ka famille ka ma ta ma to ma sal ka go par la grande porta kana ko ma ta ko mais à la fin de ta ko la on attend des moments à l'autre parce que bidi na c'est non ala tanta ala ta no no on ala ta jugani betaay donc en gros c'est ça il nga wala be wa abo ingali anga ningali mun ko ya ambe mu wana folo donc maintenant femi question mun mawlo o mina sandra kaban mais mun ye message ci patrona la peut-être ko qu'il faut vraiment qui veut tenir fort ani do fana garan jekite garan jekite effectivement ale fana garan jekite ale fana ko ka bi fo ko sebe ko vraiment ko émission tabolo kay ko sebe bon madame nya fo fati bengal fana ko émission tabolo kay ka bi fo ko sebe or thème là karta ka femo ka bi fo ko sebe Boubacar Konaté ben ale be Sony c'est un grand Sony ben voilà ben ko ka fo fi ka isa ka fo c'était fou maintenant quoi en agré oui c'était fou vraiment on t'aime tu bon ben vous fou on flama 20 29 54 78 ah oui on a la même moi bien ouais on peut faire la même allô ah ouais on a soif de son air 20 29 74 78 alors ko do banko allo assalamu alaikum awa toni jamu wa balla ka bomi bismillah amin Tomma ka to ngode alhamdulillah amin ba ka tablo ka yere merci beaucoup ñew la ñu wala trompé ba ku kana pale ba ku ka ta aku ma ko na aku ma ka bi ni re ba ko president ya wo aba bi ni ko ka ko ngana kalau ku abu ko ga bi ama ba na ko ni re ala ka re to merci merci Amem ofta 20 29 74 78 radio frekata ningali ngurun mo nguralo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi ini to go ko ka wala man do o jarane ayo horo ay ko mai o jarane me Abu Bakar kita oh no to go na to uliam to go au be an di unyi ko wallahi billahi
ala taala ni ma ala ba se yoga ka se ni ka to ko mo te wo tu la ala ka te ni ma mai ni chi du ba ma to na ni ma yo bo ka ta ni sera ko me na actuellement là où nous sommes ina ma to ko a ti ko ko ala kek ada Allah taala kam na de ka ko ko ala wala ko ya ko ni ko ne ko la ta la ko la eso ti ko ala na de ko ya ko ma le ko tele ko la ko ba tele ko ala ga no ya tele ko ina ra an bi fo ke ke ta na se o ko mo la ba ye o ko mo la ba ye nun to ko ti zamani ko o ko mo la